الطلاق مدنية 12 آية نزلت بعد النساء. سورة الطلاق نيجي ورنصرا بوراني دروناي بكرونتان كرونتان نجيلا آية تاني فلا كلمة كم فلان بيقولوا فلا أني كرونتان حرفوا باكلاني كم أني بيقولوا فلا. بسم الله الرحمن الرحيم. أجرا مدينة دي نعم يا نبي ماي ناي مسو بلا ليلا يني أيو بلا قال إذا دامنا يدي ودي كان أي جتين نون دوني أي جتين نون تانغادي أكيل تولا دي نمسو بلا لا كان هاكي من سكي أي أكيل تولا دي نعم أي ترى لاي ألا من يوم ماي akana muso bilale labo kabuka so kono laida waati kono aya fam ni muso bila kana singa afaka ka bode ni o ke yala soso iba to de abe laida siga ka so kono ede be so bila alati so bila de nam wala yakhrujina muso yereti bo fonu nana ni ko cejuguye min bangalendo mo ay ne blade aw kangi ku ko mazal la yakhrullah de ko konindi ay bismillah ato ni eye muso bla ni muso dusu ka bato sinanga ta kamale no wele ko cew ko na sinfiende ere nyebo don dola munda bora ne bla nyoko were be o tige ne ga dugo no de no do mana bo abi bo de na ko ntinya ko abi bo nam tiliga muso ko chema ko chega bla chego muso ma ko ale retado muso bian kumina magele magele sale bon obe mana flabe ningmala ning bisiga gel ladili kumai parce que abika furu min sigi atika o sharia batu ndado ibiya kumina koroye ibika furu min sigi tiko sharia batu bon abi nyingare na asro aga aba fe ka bla na asro ya bla parce que mbla jabu de kerani terne na asro bla do bana bi ke bla le na ko ale ka de bla lima ale ala di de folo afana bi ko nam ko foleon o yala ga danjewde Momi no sagora ala ka daunga abada ya yere gunduyonde itadon abise kan be ala abe kodo sinti ko demenengo do bise ka delike baso menan jemake aw yere bise ka hakili sron shitane mi ban on yogonche okay nam ni muso usuryana ga sangama ayuto uyu lasengu to bolo ni jere ga doni na magen torole wala ko faranyoya ni jere ga doni na magen torole ayet lenya dunge sheria kamina ula sagilinga eska ne jako yala ay maliki fe ni de jako yala ni aka kan nam ay seriyajo Allah ta'ala akao we mo de waju ni oye no tigi gera na beli mania ni alai ani don no don labanye momi no zrana alai ala bi bodage o tigi la mai aba gersege yoro la na do bisigiya momi no yigi seme alaga ala de otigi wasai iga do ala la sele bado atiga konyula ala e hagege pembela jelenye ga wati ga bela jelenna ni ay ni mam nya hagil tola ni ba kala ibe hagil to manala ko mana gila choko ba se ba kilen jabe abi no dalaga ji kuma ita kala
nam muso minnu n'olu jigi tigɛra kabini hayida yeli la kabini aw musow la n'aw sigara olu ka layida o ye kalo 3 de ani muso minnu n'olu ma hayida ye fɔlɔ ani olu fana ka layida ye kalo 3 in de awladul amali kɔnɔ dunkew olu ka layida dati u k'u jigi u k'u kɔnɔ jigi kɔnɔbara ninnu ka jigi mɔgɔ min n'o siran ala ye ala bɛ nɔgɔya kɛ a tigilamɔgɔ ye kabini ka kow la o fɔlen o ye ala ka kiiri ye a y'a jigin ka na aw ma mɔgɔ min n'o siran ala ye ala b'o ka jugumanw tuse ka bɔ a ma ala bɛ baraji bonya a tigilamɔgɔ ye a ye muso bilalenw lasigi kabini yɔrɔ yɔrɔ n'aw yɛrɛ sigira yen nɔ kabini a ka se damajira la a ka n'u tɔɔrɔ ɲɔgɔn ya yalasa na kɔrɔnge o kan muso bilalen a bɛ sigi a ka so kɔnɔ ni tobili don sera a ma a b'a ka don tobi awɔ aw yɛrɛ de b'a dɔn ni ɲɔgɔn cɛ k'a bilala yɛrɛ wala hali ni mɔgɔw y'a dɔn ni tobili don sera a ma a b'a don tobi bɛɛ b'a dun cɛ b'a dun dukɔnɔmɔgɔw tɔw b'a dun ni layida dafara tuma min na bɔ a kana kɔrɔn k'u kan baloko la a kana kɔrɔn k'u kan sifɛnko la naam nka ni cɛ kun tɛ si so kelen kɔnɔ wayin kunna ni muso ninnu kɛra kɔnɔ dunkew ye a ye nafagali kɛ u kan k'u ka ko ninnu jigin n'o ye sinji di aw ma aw y'u sɔn u ka furufɛnw na u ka saraw la sinji sara muso bilalen i b'a ka sinji sara d'a ma a ye ɲɔgɔn yamaruya aw ni ɲɔgɔn cɛ an'u cɛ ni ɲuman ye a gafo bilali kɛra k'a kɛ jugu ye n'o tɛ wa in ta hasardum n'aw gɛlɛyara ka kɔrɔɲɔgɔnya sinji di na muso wɛrɛ bɛ se ka sinji di fa ye den ma yalasa fa min ye yiriwali dunke ka nafagali kɛ muso bilalenw kan ni sinji min denw kan kabini ka sela mɔgɔ min yɛrɛ n'o ye kɔrɔnin kɛ o tigilama kan a gɛrɛsɛgɛ la o ka nafagali kɛ kabini fɛn na ne ala y'o d'a ma ala tɛ ni karaba ko fɛn min n'a y'o d'a ma ala bɛ nɔgɔya kɛ gɛlɛya kɔfɛ a ka ca kabini dugu la dugu min ɲadala kaba ma ka yamaruya ma a n'a ka kiraw an ye dugu in kɔlɔsili la min ka gɛlɛn an y'a ɲankata la min ka gɛlɛn n'a kɔnɛ bɛ bolo dugu ye nɛnɛni kɛ a ka ko kolo la a ka ko laban kɛra ka sara ye ala ye ɲankata labɛn dugulamɔgɔw ye min ka gɛlɛn a ye siran ala ɲɛ ya hakili ɲumantigiw mɔgɔ minnu n'olu limaniyara a b'a di ala ye kuranɛ jigin ka n'aw ma kira dɔn a ye muhammadan sallallahu subun bi fi'il muqaddar wa arsala muhammadan a ye kuranɛ jigin ka muhammadu ci yatlu ayatillah a bɛ ala ka ayaw kalan aw kan n'u bangalen don yalasa ana maaw labɔ minnu limaniyara ye ɲuman baara ka bɔ kafira dibi caman na ka sɔrɔ limaniya nɔrɔ jɛlen ma mɔgɔ min n'o limaniyara ni ala ye ka baara ɲuman kɛ an b'a tigi ladon arijɛnɛ so la ko fɔlɔ bɛ boli o jukɔrɔla la ala kan ni ma dumɛbagaw ye a ko nana badabada a b'a di ala ye gɛrɛsɛgɛ ye a tigilamɔgɔ ye Allahu Ta'ala ale de ye masa ye n'a ye
ala khalaqa n'a ye sankolo 7 da a ye dali kɛ kabini dugumakolo fana la 7 in ɲɔgɔnna la wahi kɔɲɛw bɛ jigin sankolo ni dugukolo cɛ yalasa aw na dɔnniya k'a fɔ Ala se b'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen kan ani k'a fɔ Ala a b'a di a lamɛnlikɛla ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye dɔnni na